minnu sigira sen kan an ka jamana gouvernement kɔnɔ ni a ɲɛfɔra jamana minisiri ɲɛmaa fɛ sente maaw ye ka sanga ni u tɛ kalo tile 3 ye jaabi jumɛn de bɔra o baaraw la o ɲɛfɔli kɛra maa dɔw fɛ an da bɛ se a ma an ka bi kunnafoni kɔnɔ o tɛmɛnen ka bɔ yen suguba min ni o kɔni sigira sunkalo ko ale bunakun kan ni a sigira jɛkulu alali maaw fɛ o sugu kɔni kolomokariliba o kɛra ka sanga ni kunu juma a vili kalo tile 8 san 2022 an da bɛ se a ma an ka bi kunnafoni kɔnɔ kiriko bunakun kan an bɛna kuma légitime défense kan ni o bɛ tali kɛ tajuru sara ye o ye fɛn min ani kɔlɔlɔ juman bɛ a la a bɛna o ɲininkali ninnu jaabi sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ o bɛ fara kunnafoni wɛrɛ kan k'o di aw ma sɔɔni aw bisimila k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an minnu sɔgɔn bɛ MTT jabaran na fo ka se radio émergence ma 91.5 ani an ka bɔlɔ sanfɛlaw an b'a fɔ aw ɲɛna ko nin an donnen kunnafoni ale bulon kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la an ka furancɛyɔrɔ fanga minisiri ɲɛma Sokɛli Kokala Mayiga ni ale baarabolo min kɔni sigira an ka gouvernement kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ CNT maaw ye min kɛra k'a bi u tɛ kalo tile 3 san 2021 na ni a kun sigilen don kolo 4 o bonyanko kan ni o bɛ tali kɛ lakana o sabatila jamana in fantan a 4 bɛ fɛgɛ fɔ ka taa se yɛlɛma dɔ donni na politiko o bunakun kan kalafiliw olu buludalen fɔ ka taa se jamana ale yɛrɛ marako ɲuman ma k'a daminɛ uti kalo tile 3 san 2021 na fɔ ka na se sisan ma ni kimɛnnu kɛra maa bɛ se k'a fɔ ko jaabi sumɛn sɔrɔla o baarabolo la o ɲininkali jaabira an ka maa dɔ fɛ Sheikh Kulubali u ka kuma galama la an ka ɲɛma la ka kɛ ni an ka premier ministre n'o ye Sokɛli Kokala Mayiga ale kɔni ka baara taabolo kura min n'an b'a wele ko plan d'action gouvernemental o min sigira sen kan kabini utu kalo tile 3 san 2021 ni o kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko fɛn damadɔ kɔni bɛ yen a bɛ olu kɔni waleya yanni camancɛ fanga kuncɛ waati kɔni cɛ n'o bɛ tali kɛ lakanabaliya kɛlɛli ani ka nani yɛlɛma dɔ ye politiki baara cogoyaw kɔnɔna na ani ka se ka kalafili ko kɔni boloda yanni février kalo tile 27 o kɔni cɛ fɔ ka taa se yuruguyurugu o kɛlɛli kɔni ma o siratigɛ de la jamana kɔnɔdenw olu kɔni bɛna u hakilina d'an ma premier ministre Sokɛli Kokala Mayiga ale kɔni sera ka min kɛ kabini utukalo tile 3 san 2021 fɔ ka n'a bila bi kɔni na a Sokɛli ka baara taabolo kɔni a y'a nisɔndiya kojugu mais adamaden mana kɛ cogo cogo fɛn bɛɛ tɛ ɲɛ i bolo wa ala yɛrɛ ka dan cogo ye k'a da kɛ tiɲɛ na a ye jamana sɔrɔ gɛlɛya mun na ani degun mun na ani tɔɔrɔ mun na ani janfa mun na bon n'i nana o ko sugu la k'i bɛna wuli a bɛ gɛlɛya dɛ donc an bɛ mun fɔ an tɛna kuma jɛya tiɲɛ yɛrɛ la Sokɛli ka baara taabolo na Asim an bɛ ala deli ala ka si diya ni kɛnɛya d'u ma baara taabolo ka ɲi kosɛbɛ bon i kun ye fɛn dɔ fɔ mun ye élection kɔni ko a ma se ka élection kɛ tiɲɛ yɛrɛ la a y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ élection kɛ mais o kɔfɛ u ma se ka élection kɛ k'a da ka degu de kama ani gɛlɛya kama bon élection mun bɛ kɛ ka tɛmɛ fɔlɔ fana na a bɛɛ a si tɛ élection minnu b'a tricher dɔrɔn ka taa k'a kɛ janfa ni lanbara ni mɔgɔ mun ka d'u ye u b'o sigi fanga la yama tile 2 3 4 mankan bɛna wuli bon donc ni élection ɲuman olu bɛ élection ɲuman mun nɔfɛ ni o de bɛna ni hɛrɛ o bɛna ni bɛn ye hali ni san 5 de b'o kɛ mɔgɔ k'u to ko sira ta bon lakana bolo la kɔni an ɲɛ bɛ lakana bɛ ka kɛ ka ɲɛ awɔ an kɔni bɛ se ka kuma o kan bon sɔrɔsiw b'a la ka baara min kɛ maliyɛnw bɛ ɲɛ b'o la maliyɛn caman ɲɛ b'o la awɔ aya fɛn min ye Sokɛli ka programme an kɔni an b'a la barikada an bɛ Sokɛli barikada an bɛ les 5 colonels fana barika an b'u fana da parce que ne hakili la jamanani a janfara ka se degré min na maliyɛnw bɛ y'a ye ne hakili la jamanani ka se ka segi ka na a sira ɲuman kan an bɛ sira min dɔn ni Mali ye ala ni Sokɛli ala ni 5 colonels olu sababu de sera k'a to Mali tun bɛ pied min ka kunu an ka segi o pied kan bi Sokɛli ka programme koma taxi a bɛna san joli i koma a bɛna san joli o n'a ɲɔgɔnna caman tiga bɛ ka se a bɛɛ ma kelen kelen bi an tɛ se ka fɛn min fɔ tubabu ye kunu an ye mɔgɔ sɔrɔ bi min bɛ se k'a ɲɛf'u ye min bɛ se k'a f'u ye ko bɔ olu b'u ka jamana intérêt de défend ne hakili la Mali kɔni an kan ka tugu olu mɔgɔw de kɔ
hakilijigi boloma nunu ŋɔni y'a yira k'a fɔ ko an ka premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga k'ale kɔni ye wulikajɔw sabati hali n'a danna lakanako o kɔni ma wa u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ an ka premier ministre fo ka taa se an ka wolomasiri tabaw ko olu kɔni b'u kɔ olu b'a ɲinu fɛ hali bi u ka dɔ fara u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri kɔni kan yaasa ka se ka jamana in sigi jɔsen kura kan ni ka a bɔ juguw bolo. An bɛ segin ka na bakurubaw kɔnɔ tugun i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na sugu min bɛ ni a bɛ sunkalo ko kama ni a labɛnna alali maaw fɛ o sugu kɔni koromokaliba kɛra ka sanga ni jumado a wili kalo tile 8 san 2022 min kɛra an ka jirasoba min bɛ an ka Bamakɔ yan ni o damasonya o bɛ tali kɛ CCB kan a ɲɛmaya o tun bɛ Sherif Ahmed Tidiane Aidara bolo ni ale alisilamɛ tɔnba min bɛ ko Amsardine o ɲɛma denkɛ kɛnɛ kan alisilamɛ caman tun bɛ fo ka taa se Sherif Usman Madan Aidara ma Umu Jakite ale tun bɛ a kɛnɛ kan a nana jamu ni o de filɛ nin Fuari alali ale kɔni ye don ye don min kɔni ni feerekɛlaw olu kɔni bɛ se ka u ka minɛnw yira sannikɛlaw la ka sanga ni minɛn ninnu kɔni damatɛmɛjɛ ye ni kɔni ye a ta k'a lajɛ u ka nin cérémonie officielle kɔni kun de ka nɔgɔya kɛ maliyɛndenw ye ka sanga ni sunkalo ale kalo barikama ye wa ni a ta k'a lajɛ ɲɛnajɛ kɔni daminɛna ni kuranikɛlaw ye fo ka taa se an ka haut conseil ɲɛmaaba ni ale Usman Sherif Madani Aidara ale kelen ka kɛnɛ sɔrɔ. Vraiment an nisɔnkadi nin kɛnɛ in kan kojugu. Ni denmuso fo fɔlɔ ale min kɛra sababu ye k'an se an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn et puis n bɛ dugawu k'a ye ŋaniya ɲuman min b'a bolo faso taga ɲɛna ani jamanadenw lafiyali la n bɛ dugawu k'a ye ala k'o ɲɛ a bolo ala ka garisɛgɛ fɔni min diyara n ye bamanan tɔgɔ mɛn n'o ye Kulubalikɛ ye a ye baara min kɛ a ye baara ɲumanba kɛ an garibuw ye mais a ma nin Sudana n denmuso fana ma nin fɔ n ye ɲɔ tɛ hali n'a tun kɛra warimisɛnnin dɔw ye an b'o bila mun nin foire in tɛ tɛmɛ an kan. Ni a ta k'a lajɛ kɛnɛ in denfa ni ale Sherif Ahmed Tidiane Aidara ale fana tun bɛ yen nɔ fo ka taa se maaba caman ma. Abo ala ko kira ka hakɛ la wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko ne ma e Mamadu ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ o la ni an y'o kɛnɛ ɲɔgɔnna sɔrɔ k'a fɔ kɛnɛ min sigikun ye nin ye et puis fɛn caman bɛ yen ka fara ɲɔgɔn kan ka sun tigɛ ka kuranɛw kalanw kɛ ka kɔnkuruw kɛ kuranɛ kalan na o caman de bɛ kɛ nin kɛnɛ in kan yan o la an bɛ an ka foli kɛ mɔgɔ minnu ye nin hakilila ta n'o ye Aminata Bokum a n'a baarakɛɲɔgɔn ka kɛnɛ in parenya d'a ma an bɛ o fo o wale ɲuman dɔn a b'o cogo kelen fana na ka tila ka minnu y'a dɛmɛ nin baara in na ni o ye Seydou Mamadou Kulibali ka dɛmɛ kɛ mɔgɔ sɔrɔ balo prix a bɛ se ka jigin cogo min. Ne kɔni an welela nin ko la ka na k'an bolo fara an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Sherifkɛ ani an balimakɛ ani Seydou ani hakili ɲuman fɛn o fɛn farala ɲɔgɔn kan ka nin ko bila sen kan. A y'a dɔn an ka jamana bɛ lahalaya min kan sisan nɔ n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma an tɛ se ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ gɛlɛya min fana kɔnɔ ala dɔrɔn de bɛ se k'an dɛmɛ kosɛbɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ donc n'i ye ko nin gɛlɛya bɛ jamana kan dɔw y'a décidé k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ u bɛ se ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn ma cogo di pour que dumuni ni minɛn tɔ minnu bɛ yen nɔ u bɛ se ka se mɔgɔw ma u bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la donc an bɛ barika de da o ye. Hakilina jiginna ni a ta k'a lajɛ ni fɔlen kɔni kun ye de ka nɔgɔya kɛ maliyɛnw ye walasa u bɛ se ka taa u ka minɛnw san danɔgɔ la ka sanga ni sunkalo ale kɔni ye. Ɲɛnajɛ in kɔni kun cɛra ni suntigɛ seli fo ka taa se a bɛ fɔ min ma ko visite de stand fo ka taa se minnu kɔni ye kuranɛw kalan ka olu ka cadeau d'u ma. O kunnafoni ninnu kunfɛ an bɛ denguni kɛ an ka marabolo kɔnɔ kibaruw la an ka ɲɛma dɔ jɔw la. A y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. An bɛ fɔlɔ Kulukoro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bananba Ale Serikili la. Dugutaga mɔbili dɔ binkali wɛrɛ tara ka o sɛgɛrɛ min kɛra tarata a wili kalo tile 5 san 2022 ni a kɛra sufɛlan fɛ nɛgɛ ɲɛ 22 o waatiw la. Min kɛra Kulukoro ni Bananba cɛ. A yirala k'a fɔ ko maa maramafɛntigiw minnu buguntigɛnama dɔn olu le kɔni bina mɔbili in kan. Seereyaw ye a yira k'a fɔ ko u taara ni dugutagala ninnu ka sifawari miliyɔn 5 o bɔɲɔnko ye. Ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni darɛla Bananba gendarmerakaw fɛ yaasa ka tɛgɛ kɛ nin makofɔlen ninnu na. An bɛ taa segukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la San Ale Serikili la. A yirala k'a fɔ ko siga kɛra maa 20 bɔɲɔnko la ɲɔnibana yera minnu na san kɛnɛyaso la. Ni kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni cɛrɛnna ka sanga ni
avril kalo tile ni wɔɔrɔ san 2022 san dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ ko u kɔni ye joliw ta ni ka u bila ka na n'u ye Bamakɔ yan ni olu kɔni a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ɲɔni banaw don o hokumu na san kɛnɛya tigilamaw u ye welewelema kɛ sankanw ye u bɛ se ka u yɛrɛ minɛ cogo min fo ka taa se u yɛrɛ tangaliw ma k'a hakili jigi k'a fɔ ko ɲɔni bana a ye tiɲɛniba de kɛ salon san ale sɛrikili la ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Gawokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Burɛm ale sɛrikili la baarabilancari banbali min ni o kun sigilen bɛ kalandenw olu ka jɛkulu fɛ Burɛm o baarabilancari o kɔni ɲɔngiri la min ye kalanw ye o daminɛna tɛnɛn tɛmɛnen avril kalo tile 4 san 2022 baarabilancari in kɔni kun ye k'a jira k'a fɔ fɛn min ye biologie karamɔgɔ ye ko o tɛ u bolo min ye kalan in tali ye o kɔni kun bɔra lajɛrɛ dɔ la min kɛra Burɛm ɲɛmaw fo ka taa se kalanso in a provisɛriw ani kalandenw yɛrɛ ma nin kulu saba ninnu ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnka dɔw la u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la Asilamɛtɔnw ka jɛkulu min bɛ yen ni o damasɔrɔlen o bɛ tali kɛ Ijuma kan ale kɔni kun bɛ kunnafonidilaw ɲɛfɛ ka sanga ni bisibiri avril kalo tile 9 san 2022 a kun de yaasa ka maaw ladɔnniya ka yira k'a fɔ u ka kɔngɛrɛ tako sabanan ko olu kɔni bɛna kɛ min kɔni kɛra Makiba ale ka Zavia la ni u bɛ ACDM la Bamakɔ yan kɛnɛ kan an ka maa dɔw kun bɛ yen u nana ni jamu ni o de filɛ nin Ni kunnafoni jɛra in kun de kun bɛ tali kɛ ka kunnafonidilaw ladɔnniya yaasa u na se ka maaw ladɔnniya cogo min alisilamɛ sifinnakaw ka jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o damasɔrɔlen o bɛ tali kɛ Ijuma kan olu ka lajɛrɛba tako sabanan n'an b'a fɔ ma ko congrès ordinaire o labɛnni baaraw kan yaasa ka nikura don u ka jɛkulu la kolo ɲɛma n'ale ye Makiba ye ale ye walawalali kɛ maaw ye wele k'u yɛrɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna parce que fɛn min labɛnna Ijuma fɛ n'o ye a ka congrès ton n'i b'a dilan i yɛrɛ de bi statut k'a la ka règlement intérieur k'a la o statut no règlement intérieur yɛrɛ de b'a fɔ o kɔrɔ ko ne nin waati sera an ka bureau bi yɛlɛma ne nin waati sera n bɛ fɛ ka tɔn kan ka taa nin taabolo la n'i ti o labato i ti kɛ tɔn ɲuman ye ani ɲɔgɔn cɛ sigi min bɛ kɛ dɔw b'a wele ko assemblée générale dɔw b'a wele conférence nationale dɔw b'a wele conseil national tɔn bɛɛ n'a ka texte n'u ka appellation don kabini Ijuma sigira fo bi o kelen ma deli ka tɛmɛ an ka congrès fana ma deli ka tɛmɛ an kan donc an bɔra an ka conseil national la kalo tɛmɛnen ninnu na pour que ka congrès labɛnw sabati an bɛ fɛ ka congrès sabati Ijuma instance bi Mali yɔrɔ yɔrɔ k'a ta Kidali fo Kaye k'a ɲini a bureau bɛɛ ka redynamiser k'u bɛɛ renouveler Bamakɔ 6 commune kɔnɔ k'a bɛɛ renouveler fo kana se bureau national fana ma an b'a fɛ ka joli kura boli Ijuma na o tɛmɛnen ka bɔ yen a ɲɛmaaw ye ale fana ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ je pense que bi sigi kunba ye k'olu kunnafoni comme quoi an ka don baara kɔnɔ teliya la pour que an ye waati min boloda congrès kɔnɔna na olu bɛ se ka waleya donc o la ka taa Kayila fɔ Tawudeni Ijuma démembrement bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ye lettre d'information c'u ma pour que olu bɛ se k'u ka assemblée kɛ ka u ka bureau ɲɛnamaya ou bien bureau tɛ yɔrɔ minnu na parce que nouvelle création dɔw bɛ yen région kura minnu créé la pour que olu bɛ se ka bureau kura sigi hakililajigila k'a yira aw la k'a fɔ ko nin jɛkulu min ni o bɛ wele ko Union nationale des jeunes musulmans du Mali o bɛ tali kɛ jama ka forobadanaya tɔn kulu la n'u ka baaraw bɛnnen don alisilamɛya o yakubaliw ma an ka jamana kɔnɔ wa u bɛ wele bila jɛkulu bɛɛ ma ani fara ɲɔgɔn kulu bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ɲɛsinnen don alisilamɛya ma an ka jamana in kɔnɔ an bɛ segin ka don bakurubaw kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ an na cogo min na kiriko bunakun kan an bɛna kuma fɛn min kan o de ye légitime défense ye ni o bɛ tali kɛ tajuru sara kan ale yɛrɛ ye mun fɛn sugu ye ani kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ a la o hukumu kɔnɔ an ka kunnafoni ɲinina Fadi Talifi Mayiga ani Fatumata Jalo olu wulila ne ka taa u ka kuma galama tɛngun Maître Abubakar Kulubali la min bɔra o la o de filɛ nin kuma caman i b'a sɔrɔ légitime défense ale kuma kɔni bɛ fɔ kiiriko kumaw de la ka caya n'i ye a ta ka lajɛ légitime défense ye tasarali min ni a kɔnɔna kow ka dun kosɛbɛ légitime défense ye waleya ye mɔgɔ min ni bin kɛra i kan i ta sara o yɔrɔ la quand je dis k'i ta sara mɔgɔ y'a essayer ka bin kan i y'a essayer k'i défend a bɛ fɔ de ma ko légitime défense légitime défense bɛ se ka fɔ waati min na sariya ye légitime défense dɔ fɔ ni ko kɛra o kɔnɔ a bɛ fɔ k'o ye légitime défense ye
sufɛ zon y'i ka kogo ta k'o bɛ don i ka so kɔnɔ k'o b'i ka da kari n'i ye ko min k'o la a bɛ fɔ k'o ye légitime défense ni mɔgɔ y'a ese k'u bɛ bɛnkanni wale kɛ ni fanga ni fɛn ni i riposte o la i ta sara o yɔrɔ ninnu na a bɛ fɔ o ma k'o ye légitime défense sariya yɛrɛ ye o yamaruya di mɔgɔninfinw ma nka o bɔlen kɔ a la légitime défense a bɛ sɔrɔ mun fɛ bingani wale ye mun ye mɔgɔ seri ma mɔgɔ min man ka s'i ma ka taa sɔrɔ i b'i jo kan a kana k'i jalaki kan dɛ n'i b'i jo de kan ni mɔgɔ seri ma a tigi setɔ ye ma i b'a ɲini k'i défend o ye mɔgɔninfin yɛrɛ bɛɛ nature ye a bɛ n'a fɔ ni fɛn min na bi i ɲɛ na i ɲɛ bɛ datugu a yɛrɛ ma mɔgɔninfin bɛɛ kan k'i ni makara i bɛ se ka légitime défense kɛ i yɛrɛ la i bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ la mɔgɔ b'i kɛrɛfɛ u bɛ ka bin mɔgɔ min kan sisan u bɛ na dankari k'a tigi la i bɛ se ka légitime défense utiliser au contexte la mais n'a bɛ kɛ fana ayiwa bingani wale min bɛ kɛ ayiwa a kana kɛ bisigili ye dɛ a kana kɛ bisigili ye a ka kɛ ko ye ko min ye ko lakika ye ce qu'on appelle réel l'agression doit être réelle bingani wale min bɛ kɛ a kan ka kɛ lakika ye filanan bingani wale a kan ka kɛ sisan a kɛtɔ filɛ ayiwa jaabi bɛ k'o yɔrɔ la n'i ye contact digi dɔrɔn ampoule bɛ minɛ a kana k'a kɔfɛ a ka k'a kuma yɛrɛ la sabanan bingani wale min bɛ ka kɛ i n'a fɔ bingani a bɛ fɔ cogo min bingani o k'a sɔrɔ i yɛrɛ b'i jo kan pour que ka se ka légitime défense fɔ e mɔgɔ min fana ni i bɛ ka défense kɛ n'a bɛ fɔ ko légitime défense ayiwa condition saba fana bɛ yen e kan k'o remplir o ye mun ye o k'a sɔrɔ cogo wɛrɛ foyi tɛ yen ka hakɛ in lakara n'i ma dantɛmɛ wale kunbɛn ni dantɛmɛ wale filanan i k'a jate minɛ i bɛ fɛn min kɛ i kana dan fana sago mɔgɔ nana a ye dɔ bugɔ a ye joli bɔ a la mais e ye muru ta dɔrɔn i y'a kantigɛ i ye dan sago la proportionnalité sabanan o ye a waati ye a bɛ kɛ yɔrɔ min sisan c'est-à-dire que bolo mɔgɔ b'a fɔ k'a b'i bugɔ i y'i bolo kɛ ka kunbɛn a ka k'o kuma mais n'a tigi bolo taara ka ban ne y'a kɔ dɔn ne to ka jele kɛ k'a bugɔ o tɛ légitime défense a kan ka kɛ kuma de la fɛn jumɛn b'a la kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ légitime défense la a kɔfɛ parce que tribunaux sariya bulon de b'u sigi ka na jateminɛ kɛ a karisa ko ale ye nin kɛ a tun bɛ ka makarali kɛ tiɲɛ don wa ou bien tiɲɛ tɛ hakilila jigila sariya dɔrɔn de bɛ se ka kuma légitime défense kan ni k'a yira k'a fɔ ko tajuru sara in kɛra sariya kɔnɔna na walima a ma kɛ sariya kɔnɔna na o kunnafoni ninnu kunfɛ an bɛ wuli ne ka taa deguni kɛ an ka jamana kɔkan kibaruw la min bɛna ɲɛfɔ aw ye Fati Talifi Mayiga fɛ aw bisimila jamana kɔkan kunnafoniyaw la an b'a daminɛ Guinée ale jamana la olu ka jamana fanga kɔrɔ maaba 4 n'o bɛ tali kɛ minisiri ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Kansori Fofana lakana minisiri ni Ali Mohamed Diané a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu nɔ minɛna ka sababu kɛ yurugu ani faso wari dunni ye n'o kɛra sababu ye u bɛ n'u bila ka taa kiiri la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Burkina Faso ka sanga ni bingana wale min taara ka fintigilakaw sɛgɛrɛ n'o o kɛra Samatega jumadon avril kalo tile 8 san 2022 o kɛra sababu ye fintigilaka 12 olu de bɔnɛna u ni na fo ka taa se maa 4 wɛrɛ ne olu tun tɛ fintigilaka ye nka olu bala ka jamana fana lakana la sabati olu fana bɔnɛna u ni na a kɔni yirala k'a fɔ ko minɛn caman o de tiɲɛna wa kunnafoniyaw la hali bi ko ni binganiya wale kɛra wagati la wagati min ne fintigilakaw fana bɛ wuli ka jɔ caman de la nin dugu kofɔlen na yaasa ka se ka lakana sabati n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Chad dɔgɔkun 3 baarabila kɔ u ka jamana sariya tigilamɔgɔw fɛ olu kɔni y'a laɲini ka baara daminɛ kura ye wa ni baarabila yɛrɛ sɔrɔla min fɛ o de bɛ tali kɛ ni ma kofɔlen ninnu bɛ baara kɛ lakanabaliya min kɔnɔna na wa u ka ɲɔgɔn ye dɔ sen fɛ sariya ma caman olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko ni grève in kana ban sabula ko n'i y'a ta ka jate minɛ k'a ka ca ni dɔgɔkun 3 ye fintigilaka minnu ye bingana wale ta k'a ɲɛsin u ma ko fanga tigilamɔgɔw ma u si wele an b'a kun cɛ ni RDC ale kunnafoniyaw ye ka kɛɲɛ ni tajiko gɛlɛyali ye u ka jamana kɔnɔna na u ka gouvernement o kɔni ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi tajiko o kɔni nɔgɔlen don u ka jamana kɔnɔna na wa o baara yɛrɛ sera ka waleya sigikafɔ de sen fɛ min kɛra
maa minnu be tajiko ɲɛnabɔ u ka jamana kɔnɔna na ni gouvernement maaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ ni gɛlɛya in na ko tajiko gɛlɛyali o ye kɔlɔlɔba de lase u ka jamana sɔrɔ ma dɔgɔkun tɛmɛnen ko $1 miliyɔn 100 ko o de dira cakɛda minnu ka baara bɛnnen don tajiko ɲɛnabɔli ma u ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni u ka juru minnu be gouvernement la. Ka kunnafoni kuncɛ an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ ni an bɛ kuma farikolo ɲɛnajɛ ale bunakun kan sunkalo kɔnɔ ni a taga lajɛ farikolo ɲɛnajɛ ale bunakun kan fɛn min farifaga caman o kɔni bɛ n'a kɔnɔ wa maa minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ u caman kɔni bɛ to siga la sun ani farikolo ɲɛnajɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔ an ka kunnafoni ɲinina Amadu Asijara ani Kɛlɛtu Bagayogo olu wulila ne ka taa maa dɔw lajɛ min bɔrɔla o de filɛ nin. Sunkalo ale ye kalo min kɔnɔna na Mamadu Dinɛ maaw bɛ tile ta k'a bin ka sɔrɔ ma dumuni kɛ wa ma ji min. O wagati kelen na sa an y'a jateminɛ k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔw bɛ n'olu fana bɛ nin diinɛ kofɔlen na a dɔw b'a ɲɛɲini ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ nin kalo kofɔlen kɔnɔna na. Walasa ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ yalima maa kan ka sun ka tila ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ wa an wulila ka se a dɔnbaa dɔw ma u ye ɲɛfɔli k'an ye dɔw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ. Sun ni sport bɛ taa ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ bon a ka ɲi mɔgɔ ma yɛrɛ mais an y'a fɔ cogoya min na kɛcogo fila de b'a la kɛcogo fɔlɔ ye mun ye minnu bɛ fɛ ka sport kɛ ka farikolo ɲɛnajɛ pour k'u ka fasa dɔw b'a fɔ sunkalo fɛ n bɛ fɛ n ka fasa donc olu b'a kɛ fasa kama dɔw fana b'a kɛ pour k'olu ka se ka to u ka niveau la parce que boxe bɛ fɛn dɔ demander n'i bɛ boxe kɛ i bɛ catégorie mun na o catégorie la i b'a kɛ de telle sorte que i kana bɔ i ka catégorie kɔnɔ parce que n'i yɛlɛla ka ni gramme kelen n'i y'o tila 100 n'i yɛlɛla o kan o y'i bɔlen a la n'i jiginn'o fana kan o y'i bɔlen i ka catégorie kɔnɔ donc n'i bɛ sport kɛ i bɛ suguri de caman dun bon mɔgɔ dɔw fana b'a fɔ n'u ye suguri dun u bɛ tila ka sɔgɔmada fɛ sport kɛ mais u tɛ wuladafɛla ta kɛ n'i y'a kɛ i bɛ sɛgɛn dans la journée i bɛ sɛgɛn i bɛ épuisé i bɛ journée attaquer i sɛgɛnnen parce que déjà n'i ye sport kɛ i bɛ wɔsi donc n'i wɔsira wɔsiji bɛ jouer kan kosɛbɛ. sun kɔrɔ tɛ ko i tɛ se ka foyi kɛ ko k'i da yɔrɔ kelen ye sun ma dabɔ o kama an y'a ye sahababa ninnu u bɛ sun u b'u ka forow la u b'u ka foro siraw kan donc ni o m'o sa dɔrɔn a tɛ sport sa donc mɔgɔ bɛ se ka sun ka sport kɛ sport ye farikolo ɲɛnajɛ de ye farikolo ɲɛnajɛ filɛ nin ye wagati de b'a la i yɛrɛ ka cogoya la ni sun tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ il suffit dɔrɔn k'i programmer ka bɛn a ma y a aucun problème et puis mɔgɔw tulonkɛlen bɛ programme ko de la programme de t'an bolo o de ye problème ye sinon ni programme b'i bolo i bɛ nin bɛɛ kɛ ka taa dɔ tɛ dɔ sa. Dɔw fana y'a yira k'a fɔ k'a kɛli man ɲi. Farikolo ɲɛnajɛ ni sun a tɛ taa ɲɔgɔn na parce que n'i ye sun yɛrɛ ta k'a lajɛ sun ye privation dɔ de ye waati dɔ bɛ yen waati dɔ ni dɔ cɛ i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ o waati kɔnɔ farikolo particulièrement an bɛna don sunkalo min kɔnɔ sisan farikolo bɛ degun gɛlɛya dɔw sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ dun fana na en temps normal n'i bɛ sport kɔni kɛ il y a l'effort physique et intellectuel mais min yɛrɛ b'a sinsin kosɛbɛ pendant que tu fais le sport i bɛ calorie caman perdu n'o b'a sɔrɔ fɛn t'i kɔnɔ farikolo yɛrɛ sun bɛ na ni farikolo ka dɛsɛ ye hakɛ dɔw la quoi sun d'accord a bɛ furakɛli kɛ cogo dɔ fana na mais sunkalo kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ sun don ko ka taa sport kɛ surtout anw ka sport n'a ɲɔgɔnna les sports intenses a tɛ bɛn c'est pas normal n'i y'a kɛ dɔrɔn a b'i escanter. Ninnu bɛɛ y'u ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni ladilikan ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Ladilikan mun fɔ mɔgɔ ye de façon générale u k'a dɔn sunkalo la mɔgɔ man ka fɔ i b'i ka entraînement bila sunkalo yɛrɛ ka ɲi mɔgɔ ma ala ye sun da kɛnɛya kama donc n'i bɛ kɛnɛya ɲini sport fana bɛ dɔ fara o kɛnɛya kan an y'a fɔ cogoya min na n'i bɛ sport kɛ i b'a kɛ ni hakili ye sunkalo kɔnɔna la an ye temps minnu fɔ i k'olu temps jateminɛ i ka sport kɛ ni hakili i kana ɲini i yɛrɛ ka épuiser sinon n'i épuisera ni sunkalo tɛmɛna a bɛ gɛlɛya i ka se ka forme sɔrɔ. Il faut toujours savoir que mon c'est pas un robot. Un robot avait épuisé. Ni physique de chien à l'homme n'est pas fait de béton. Sungalo kono kalo kelen de do ama fo ay karaté munu be sport ka sport job ay sport ke munu te sun c'est que ta nu ka rythme normal mais minu be sun mo ka fam parce que en maintenant ni flou kono quoi. Dans le temps, malgré les carrément, on faisait des efforts, mais finalement ça escante. Moi, au cas de 20 000 bébés, sous un sport intense.
nin kɔrɔfɔ tɛmɛnen an bɛ se k'a fɔ ko sunkalo kɔni kalo mun kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ kɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta maa fana man k'i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛli bila pepepewu ka d'a kan ale fana ye fɛn ye mun bɛ se ka kɛnɛya nati farikolo la i b'a fɔ su b'a nati cogo min na. An bɛ ala dɔnniya k'a fɔ ko nin kun ye Amadu Kuyate ani Kajatu Bagayoko olu ka wulikajɔ ye o bɛ dansigi kunnafoni la ka sanga ni bisibiri avril kalo tile 9 san 2022 an ci a ka tulomajɔ la ala ka su wɛrɛ d'a ma.